الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وفاوت بينهم في الخلق فليس الذكر كالأنثى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى كما أمركم به سبحانه وتعالى، فقال: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. ويقول المولى عز وجل: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. أما لفك تنك ولن من دونك على بركة. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك، تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله، ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. أما لفك تنك ولن من دونك على بركة تنبي علي عالمي خلق الزوجين ألم نونا يفلد له تنبو علي تنبي علي ألمي خلق الزوجين الذي نونا يفلد لنو يتشري مسوي نما فهم قرآن يرى توفى الذكر والأنثى ويتشري أنمسو من نطفة إذا تمنى أو بدلك أبو فين فصون دلا لسلي كلين كلكم من آدم وآدم من تراب. لسلي فلو فلو ويبغي وبدا مكاكا ولا لسلي فلنا ويلا وجي تشاني مسو بدلك أبو ولا وجي دلا كاكيتشي ويعلى النوي ولي كاكي مسو ويعلى النوي ونغا ألميو كيسا وفاوت بينهم في الخلق. الله تعالى وفنيونغو وتاكا نيوندا في الخلق دانشغولا ايو دلاتشغو فنيونغو ايو تمنيونا دلالتشغولا فليس الذكر كالأنثى شيته كوميمسو وأكشوبا يرفو مسو يرتي كوميتشي وانا وي على نوي على يركا دالي تشغولا على ميافلا بدلا على يوفونيونغو ودلا تشويرلا وفونيونغو ko kodon ka famuya nu hakilla ufonyongo ukilingili bedla kuminga machuela
cheni muso tekini ni ye Qur'an yɛrɛ nasu ye jɔn y'a fɔ kuma in nana sira jumɛn fɛ Maryama ba kɛlen k'i dafali ko n'a ye den sɔrɔ a bɛna bila Baitul Muqaddasi khidma na ale kun jigi bɛ cɛ de kan a y'a dɔn k'o ye cɛ baara ye nka a nana jigin min kɛ den kɛra muso ye a ko n tigi Ala ne tun ye den min layidu ta i ye n y'a bange nka muso don dɛ Ala ko ne y'a dɔn den ye min ye hali ne m'o fɔ o kuma de senfɛ Kuranɛ y'a sabati ko cɛ ni muso tɛ kelen ne tɛ walawalali jankɛ nin kuma ninnu na dɛ n b'a fɛ ka ci dɔ dama de fɔ li kulli maqamin maqal ne bɛ Ala fɛla de f'i ye komi n'an ko an ye silamɛ ye ni Ala fɛla fɔr'i ye n'o ma bɛn i ma ni e yɛrɛ ye min ye o kiiri b'i yɛrɛ bolo ye Ala min y'o kɛ an bɛ seereya kurakuraya Ala ka kelebaliya kan i y'a faamu kuma daminɛ na ko nin ye cɛ ye nin ye muso ye o ye Ala nɔ ye cɛ nin de ka kan ka d'a ka cɛya kan muso nin ka kan ka d'a ka musoya kan ani k'a fɔ k'u tɛ kelen ye o ye Ala yɛrɛ ka kuma ye bana Ala min y'o fɔ an bɛ seereya kurakuraya o Ala ka kelebaliya kan Ala min y'o kɛ an bɛ seereya kurakuraya o Ala ka kelebaliya kan ka seereya kurakuraya Alakira ka cidenya kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka kisi nɛɛma caman ɲini Ala fɛ a k'o jidi Alakira kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a n'a somɔgɔw a n'a ka sahabaw ani maa o maa sɔnna ka tugu a nɔfɛ tiɲɛ kan fo ka taa se alkiyama sanga seli ma o kɔfɛ an ye Ala ɲɛ siranɲɛ wili da kan bila a ye siran Ala ɲɛ Ala min ka se kɔrɔtalen don Ala yɛrɛ y'o fɔ o ya ayyuhan nas mɔgɔw ittaqu rabbakum a ye siran an ma ɲɛ an ma jumɛn alladhi khalaqakum min nafsin wahida an ma min y'a dilan ka bɔ ni kelen na o ye ni jumɛn abuna Adam alayhi salam Ala y'a bɛɛ dilan min nafsin wahida ka bɔ ni kelen de la o ni kelen wa khalaqa minha zawjaha a y'o furuɲɔgɔn dilan ka bɔ o la muso fɔlɔfɔlɔ min dilanla Allahu ta'ala ka dali kɔnɔ o dilanla ka bɔ cɛ de la Kuranɛ b'o fana sabati Ala ye an fa Adama de fɔlɔ dilan Kuranɛ bɛ nin sabati hali diinɛ wɛrɛ gafew bɛ nin sabati an fa Adama de fɔlɔ dilanla Kuranɛ nasu filɛ k'a fɔ an ye o kɔfɛ wa khalaqa minha zawjaha a y'a furuɲɔgɔn dilan ka bɔ a la wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa ko ka sɔrɔ ka cɛ caman dilan sa ka bɔ o la o mɔgɔ fila la ka muso caman dilan ka bɔ o mɔgɔ fila la ko Ala min ye nin kɛ Ala segira ka na an wele kun kana Ala ɲɛ siran ma wattaqullah ay siran Ala ɲɛ alladhi Ala min tasaaluna bihi a bɛ ɲɔgɔn ɲininka ni Ala min ye a bɛ ɲɔgɔn deli ni Ala min ye a bɛ Ala min bila ɲɔgɔn fɛ ka da bonya kan ay siran o Ala ɲɛ inna Allaha kana alaykum raqiba Ala de kɛra kɔlɔsili fangatigi ye dɛ aw kan a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ Ala ka muraqaba jukɔrɔ Ala bɛ nin kuma in fɔ Kuranɛ aya caman na ko ale yengen bɛ an kan an bɛ ko o ko la ko ale b'an kalama a ɲɛ b'an na lahalaya bɛɛ la la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis samaa foyi tɛ dogo Ala la kabakolo la wali dugukolo la a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka kɔlɔsili b'an kan ye a y'o kɛ ka nin kuma in kuncɛ o ye kuma fɔlɔ ye a filanan Alakira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam istawsu bin nisa'i khayra ay ɲumankɛ musow ye a ka hinɛw n'a k'u minɛ cogo ɲɛ
n'a sɔrɔ u mara tɛ cɛ bolo i hakili to kari la o kɔrɔ ye ko e de b'a ni fanga cɛ o kɔrɔ ye ko e de ye mara tigi ye الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم علي مرا دجر دي تشدما كم سو مراتيا دو تشبلو وي على يرك نوميناسيون تشدي بيم سوفو تشدي بيم سوبلا سوكونو مسوكولو شيلي الدمبلا أيركونا مسو مساكا كلي وبيبي تشدكا أفضل إنو تيجي تكلين ده وده أتو على ويلي بلا استوسو أما فمسو ما يأكلي تو تشولا مسو كاتشم نكاني ما فنغو ما فوكو نغايا على كلا ديكو صلى الله عليه وسلم استوسو بالنساء خيرا أيا أكلي تو مسو لا أكو من تشكو نياكا هيركوي نقرأ كو أبودي كامراكونا ni alakira ka kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallam nan sigira kun kana qur'anana alay aya wa rafo aku wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf be kuma menin goro yi efe ngambala ku fo kumi ngama amino fo nyefe ni ala sunna ako wala hunna abam sowi مثل الذي فنوانا عليهن من بكاء بالمعروف نيوما ياي كانا جاكو يكي كانا دغا بندلك اكي نيوما ياي كو فنبه مسوكا ميوانا بوي بالمعروف نيوما ياي نا آية توبة نفده أنا تباك لدروك دا أقوى للرجال عليهن درجة konga daraja be chewye muso kade muso ne ma fongo daraja be chewye muso kade ala mi cheni muso dla o ala di ko daraja be chewye muso ka ni kuma fa parce que ko mi ni ka ke komi chewde be ko gera korota muso ka chewde be ga bunyani la nasoro ka kun valina ni ala kun muso de fa nafsa ya ka tame chewka no kuma ben chemi ma bi do jani makono daka ni ala ko bla to mini ko tibbe ima ni ya ala soso uka ka ba ukmana ay laba tasmay bana ala ya kenin jugo indi ako mimbe muso yo nyana buka alkira ka sahaba kun ni fam sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum fanana riwaya do ibn abbas ko ibn abbas aka parli ka chan aka dimbala ya ni ko mum bi blanna ako aya do de bale blanna wajmai wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ko ala ko fembe muso yemi wana buka ko adun kadale ale muso ka pari anyekoro ko de ato ala yere kembe ka wajibi ya yere ka abi pari am so nyekoro ko kada ka ala ko fembu mi wana buka bil ma'ruf ni nyumaye nga na fora fembe muso yemi wana buka o kore hake munu wajibi era chei muso yɛrɛ ka hakɛw fana bɛ yen min wajibiyalen don cɛ ka muso ye bɛɛ k'i hakili to i ta la kuma de kɔrɔ ye nin o tuma masalan ibn abbas ka nin ko in na sa o yali ibn abbas bɛna muso fini don ko parce que a muso y'o don wa la ni ibn abbas b'i pari ale bɛ cɛya labɛn de kɛ ni muso b'i pari muso bɛ musoya labɛn de kɛ ko in tɛ dɔwɛrɛ ye dɔrɔn eta ye nde ni ndai ni tobu ko odubo de yelema o kom ni mami ngo kibi sanfela yelema ka fo ko kabakolo ni dugukolo ye kelen ko jini tasuma ye kelen ko fonena ni klima kan ko samiyani klima kan o hakili bi soma wa ne kon ma do mi faraje soro bi ma munu yere bolo sira yoro la donna a o boyana technologie tara ñefe médecine tara ñefe fe be tara ñefe nazaro bulu nga adamadiya di kon nunu na pew ala ye tienfo de ala ye tienfo
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا هذا ما دون تسيكا ينبو غيريكو نابنا على كان ينبو الله دونغو دابي دو دي بلا كتافي نتنيه نظارك كبارك نوفل على يدوني من دو مبي كتلاك أيوب محاولة من عدم ديانا وافي عدم ديكا كمي هلو بحيرك كانوا ني نجمع فين للي ويكتم عدم ديكا نما سيكا كوين فام تشوفوا يتارا محاولة التسوية بين الرجل والمرأة فام تشوفوا يتارا كافي بايني كتياني مسوكي كلي نينما يرسلنا هل مسو دي فلوكا نولي كاكلكي kadaka musoni blala chebara la itonyona bengerika oti dletwe afanatila akonye na bochugo tibolo amiyon do yasa ali muso ngana fe mbi akabe biro kono chewde ba ka baro nyana bo ka barakela famba be chewu niye muso ko direction sito niye muso ko sorosi nyemodo niye muso ko police nyemodo abolo madambe chewde ma kembe ka chewde blaka marakono jaku ala ntaka eleman dama mbe bisiga nyana bokate maka kacha fanga jira ala ladi kwa be kili fanga ala ka sharia de kokari ko buruja ka jira chebe fengem so bisiga ke wallahi alladhi la ilaha illa ghayruhu ngalodo de hali adama dire ka fen labenu mawli min la gazwal kama essence tsiga kola min dala essence kama gazwal ti kola min flani pièce tsiga donna ni ni nda pièce ni yoro ni mboka donna o bulifan munun tekle fiew mazuru nona fiew ni yo fe do fale dro atake fo yebi bal ali chawira yekelewa halim so wira dama yekelewa bal don ba do wira ka siga siga li sira ama ko adama de be kelingilende jien kono adama de shi wana flati ko da to ika kayire ika dobo mala digila kadaka ere tabiyin alay khasoy su do ke adama de kelingile bela min wana flati jien kono fuka du ko lomiliki o misali yabe muna to empruntu tekeli ini data tekeli abeta tege dingoni da de ndan ko wolo abeba tege da shi tege dingoni no tekeli fatabarakallah ahsanul khaliqin alay beson ngam go ka solution tekeli wasoro mawhiba do diraima e bambola kata i chesri dolla digeli fe kasoro itay ngayo tayre ko adama de be kelingele nde je kono ekilende do inyo wana foyti idla tula alay ko do kila minte ma tawla halna sori nyebe ke ga bo ma tawta do fe ala kankari nangere kun ala kankari ni fe ay angarske mina opmana ala ko ya ko mimbe chawye muso fembe muso ye minyo anabuka wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf ko fembe muso ye minyo anabuka koredi ana mu gwanzambla hake winne du fe chiko mina chawye hake wini mbe chawye refe musowi akuma koroinde nga korote ku flabi yele maka ke kilin akuma korote ko danfara tu ni yonje akuma korote ku flaka sigila ko nyemo tala ane ko ni kawo ko yara de ne kawo ko yara nazaro flewi yala ni ngmai nga ni ko fle hali doni ndama cheni msote kilin olu wera ka foila foi jero itara jeto abu jamana fena abanake kafiriya mana warai chugo ba sura musuka nyige ba da mana cheuta ba da ni minena cheki ba da waka makata dum suka nyige la asura tamashin ube mado ni mineno na bimme okiri jurula da awdungo ka be kili ko nyige on te kili hal ni to bube masalan fini munum be ni cheni muso bebado
to bu yɛrɛ ka laada la i b'a sɔrɔ u kala cogo tɛ kelen ye tailleur b'o kalama hali muso ka poche kɛcogo tubabu bɛ danfara don a ni cɛ ta cɛ muso ka pantalon ni cɛ ta o tɛ kelen ye muso ka chemise ni cɛ ta o tɛ kelen ye cogo tɛ kelen ye mun kama ka d'a kan muso yɛrɛ ni cɛ tɛ kelen ye o tɛ kelen ye ka da mun kan ala ye bɛɛ dilan a bɛ n'i bila min na i ka wazifa y'a dɔn adamaden bɛɛ dilan bɛ ka bila baara dɔ de la cɛ yɛrɛ jumla ala ye cɛw dilan wazifa min kama ala ye cɛw dilan a bɛ n'u bila min na a ye cɛw farikolo de sogolo ka bɛn o ma a ye musow dilan a bɛ n'olu fana bila baara min na a bɛ n'olu bila ɲɛnɛmaya ko minnu na a y'olu fana dilan ka bɛn o ma cɛ tɛ tigɛ yɛrɛ la f'an bɛ kɛ ka musow ka baara minnu lagosi u bolo k'u man ka u wasa don o la k'u kan ka kamalenkɔrɔ fari de da u kan ka cɛ baaraw de kɛ u yɛrɛ ka taa sigi cɛw kɛrɛfɛ u ni cɛw ka jɛ ka taa foro la u ni cɛw ka jɛ ka taa bureau kɔnɔ u ni cɛw ka jɛ ka taa voyager jamanaw kɔnɔ u ni cɛw ka sigi tabaliw la u ka discuter u yɛrɛ ka jɔ ka discours kalan u ka bila kobaw kunna cɛw bɛ nin de fɔ ka du hakili la nka musow ala ye baaraba minnu kalifa u la bɛɛ ka jamana y'i ka du de ye fɔlɔ i ka jamana fɔlɔfɔlɔ y'i ka du ye n'i ka du cira e mago sara o hali ni jamana ɲɛna n'e ka du ma ɲɛ fu tɛ ni jamana jara n'i ka du ma ja fu tɛ hali ni jamana yɛlɛla dolo kan n'e ka du bɛ kɔlɔn kɔnɔ fu tɛ a du a ko ɲɛnabɔla ye joli ye adamaden bɛ da la i denw i bolo nafolo i bɛ taa fɛn minnu ɲini ka na e yɛrɛ bɛ sɛgɛn ka fɛn minnu ɲini ka na n'a bɛ fɔ an fɛ yan ka kɔrɔ komi an de y'an ka laadaw bila an y'an ka kumaw de bila wala an bɛ kuma minnu fɔ an t'u kɔrɔ dɔn a fɔ muso de ma ko karisa ka sotigi de y'ale ye wa kuranɛ bɛ kɔrɔyali kɛ ka taa nin ma koyi ka d'a kan kuranɛ ye muso de kɛ maskanu ye litaskunu ilayha ko n ye musow kɛ a ye aw bɛ mafa ka taa musow ma kɔrɔ ye ale de bɛ sigiyɔrɔ la ale de ba sigilen bɛ e de bɛ taa kana sabati ale ba nka n'a bɛɛ bɔra du jala bɛ to dɛ an ɲɛ bɛ kɛ ka bɔ tubabu minnu fɛ bi k'u civilisera u taara ɲɛfɛ n'an yɛrɛ b'a baro b'an yɛrɛ bɛ nisɔndiya non anw de fɛ yan vraiment muso tɛ baara kɛ a bɛɛ ye cɛ ye tubabula bɛɛ bɛ dɔ kɛ nka n'u mago tilala ka jɔ muso wɛrɛ de la ka n'o bila u denw kɔrɔ walima k'u denw ta ka t'o kalifa muso wɛrɛ ma den marayɔrɔ la o kɔrɔ ye ko den tɛ se ka mara ni muso dɔ tɛ o hali n'a ye muso bɔ tobili la ko a bɛ t'o bila baara la baarakɛyɔrɔ la a bɛ muso wɛrɛ bila tobili la ye o bɛ tobili kɛ ka d'a ma ye n'a jɔnna muso ka baara o baara la k'a b'o la a mago bɛ taa jɔ muso wɛrɛ la o baara in na ye i tɛ tigɛ i ka cɛya la f'i muso ka taa dugu la ni muso taara dugu la ka den fitininw to i bolo muso kelentigi b'a faamu muso kelentigi de b'o faamu i muso kelen taalen dugu la ka den fitininw to i bolo n'a ka baara ye ni baara don wali ni baara tɛ e b'o faamu mun y'a to taa dɔgɔtɔrɔw ɲininka o la maa min bɛ sa denmuso bolo ani maa min bɛ sa muso bolo o de ka ca o taa e ka taa dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ kɔrɔsigiw musow de don muso de bɛ se k'a kɛ walahi banabaatɔ dara ko a tɛ se k'a yɛrɛ saniya bilen muso o dusu bɛ muso de la muso de bɛ se ka sigi a kɔnɔ nka dɔw la hali ni muso t'a tigi kɔrɔ bilen hali n'a muso tɛ balo la u bɛ taa denmuso dɔ sigi a cɛla la ka n'o bila a kɔnɔ sɔrɔ denkɛ bɛ yen a mana kɛ dugawuden ye cogo o cogo k'u bɛ yen o ɲɛnabɔli tɛ ku a la a tɛ ku a la a dilan cogo tɛ e m'a ye e bɛ wuli ka bɔ k'i muso n'a den to kasi la e bɛ wuli i yɛrɛ ka so ka wuli ka bɔ i ka so kɔnɔ ka taa dukɛnɛ na wali ka taa kɛnɛma ko den kasikan y'i tɔɔrɔ a fila bɛɛ den tɛ yan nka nin bɛna nege o fo ka taa da de o y'ale dilan cogo di cɛ fana filɛ nin ye ka wuli ka cɛya baara kɛ ka kamalenkɔrɔya kɛ ka taaba kɛ hali ni bɛ taa tunga de fɛ hali ni bɛ jele de ta hali ni bɛ nin de kɛ
funga balo soro kana na nga so we chefana dla chugudi adni jembenai atabiye jembenai adla chugud ala beble ka barala anga sabali ya ene bin kuma info antlu bala mo mana hatla kwantla la kele dola ni do ya blaro dola doro mina tay wa ube kele nuna wallahi utala ko chendo ubala de kubu war sorala ko dama de do la dawla da duni fil anga malla tabulu kurafon fenduna anga malla wuli ka jo fon fembia anda be na nga dinen no fe abbe wuli ka jolaw wuli nda ku jo ku na meni chien e kwa ka yanda ede halu were baroketo bo sharia na me de ko lu ka war soro sira wi ni ka war soro sira de kira alaka sharia o kelali ibalo chugo cheju yara de wallahi ne bisigi big madawla amon dan jigiti alaka hinana aman se koke amma ina alafa an se koke ka alaka dinan yefo fuka tanza ngani adama dun laje kuma dawla ikama na buba dondo doyne wele kata aro la anskile yan jamana mate de jamana wore mogodu akwa le biya bi sam gambo kwa le biya ndonde akoni warbe ko la ko malembola a fotande ansikile ambe magara aya do ay chen fode musoka ndike korosiyo musomani te furu jono adonata borata be e ka warini kaunde ete furu jona era abalaka soro era ni ebisra ala nye nebi mbalo alama nini projet jirala ela fo ko ni nyechite envers kadaka furu jona era talaka soro femi di soro ani mamun chestri mbe dina ukabbe kala me mali islam ka islam ya kokora ka se chrétien kala ma kala de islam ni chrétien ya ke bino projet monter muso ka ke jume chembe ya ko no islam de ke bina on sigi ko nyefo e de bina on fam yawla ma ya hake dim so maka te islam ya ka islam ya na surabi chugo bina be bodon ni yaye 8 mars beto abu fi ni yaye dombe muso tola nazara fi mbo fi o to fari ka donda ka bi ka wuli ni madanga kuma ne ka tanye ni e dongo kuma e fe on fane ba sura mo ka toro de kumbu yana jate de kuntuka donc jate nana kuka nuka kele sanzoro mi yoy do ta ko ke ako o zikra ko ke o ko souvenir ko ke o ko do nyana malai to bu kinye muso buruja kasi hakemina okmana adama dia nyatura ka dele dondon ko unana yelema ni unana jate turu musoka soro la ka dongeli ndama ko wi merci te dondon bolo ko keregerele doni muso yo anu dama ka kan dobela ni yorobe dobela on ver nga ekata dron komi ko in kalambalia sembala do ta fana indenyere kalamay mamunu be faruka te wari naw ko ni ulu ta shidoni do ulu be wari ndela nga mamunu do be wuli ka teme no feti ekata akala idambe jamana bawo jamana bala ekatu ka tarku koro kala musok be chugo mina wulu ka koro ikana hali arabu yaru laje yan islamaya kanna musok mbu wulu chudi ko ma bina islamaya de lagoshi ni musoka hake burjali o kuma ere famba be femnu no fe wallahi abe yele ko kuma wi afolo ko muso kan ne ko rosi ambala ko ka haketo aflana ku furujuna ko nyangata e ka nyeshuma asabana ku ka chienka do ni kuma basaba de bubulo were bolo nuit dans sakudi foite boya islamaya ka qur'an aya ni alkira ka di saudi ta kulu de kele o da madido ta kuma sabashi te cin ni mso ka saljili
anw de ka laada don anw de ka diinɛ don ni ko b'a la ni tɔɔrɔ b'a la anw de fɔlɔ kan k'o dɔn ka kɔn aw ye parce que aw t'a kɛ o aw t'a kɛ ɔ ni aw t'a kɛ e tɛ fɛn min kɛ e y'o juguya dɔn cogo di n'u y'a ko ɲɛfɔ yadɔ sisan fa commencera ka don dɔw hakili la dɔw ni musow ye kɛlɛ daminɛ cɛ b'a fɔ a bɛ kɛ muso b'a fɔ a tigɛ wali muso b'a fɔ a bɛ kɛ cɛ b'a fɔ a tigɛ parce que ni nkalon mɛnna média ye fɛn dɔ ye bi n'u mɛnna k'a fɔ ka mɛn k'a fɔ ala ka kisi walima dɔ ta k'a bɛ ala ka diɲɛ da accident bɛ ko bɛɛ la opération filɛ mɔgɔw bɛ tile ka to a la bana furakɛ senfɛ mɔgɔw bɛ tile ka to a la furakɛli kɛcogo xataw senfɛ mɔgɔw bɛ tile ka sa o t'a to ko ka dabila o kɔrɔ tɛ ko ko in yɛrɛ man ɲi o kɔrɔ ye ko xataw de kɛra fiɲɛ de kɛra olu bɛ juguya min fɔ nin ko in na n'o kun don ɲaŋuma anw tɛ taa mali la nin bɛ y'a kabi kuma jumɛn bɛɛ ye ko dɔn k'a sɔrɔ ye a filanan min ye furu joona ko ye furu yɛrɛ tɛ sɔrɔ jagoya joona an bɛ ala de deli furu joona na bi ka d'a kan aw bɛ kɛ ka si hakɛ minnu kɛlɛ k'a kana furu o la furu kun tɛ dɔwɛrɛ ye kafoɲɔgɔnya kɔ ka kuma tile k'a si ma se kafoɲɔgɔnya kɛ ye o dun b'o la ka sɔrɔ furu tɛ aw ma kuma o la aw tɛ silamɛya kɛlɛ don wa mun de don n'a sɔrɔ ko a bɛ kɛlɛ bɛ kɛ a bɛ fɔ de furu dama tɛ ta dɛ a bɛ fɔ de ni musomanin fɛn o fɛn n'a minɛna nin ko in na furu don o furu tɛ o ka sɔrɔ a si ma se nin ma o de sanction kun kan ka proposer jamana fɛ nka kuma bɛɛ furu de bɛ fɔ ko wɛrɛ tɛ furu kɔnɔ o ko kelen yugu o siran bɛ kɛ a kana ko min kɛ dɛ a furubali b'o de la o tuma ne k'a furu a di furu la o kɔlɔlɔ k'a sɔrɔ furu la wa a k'a sɔrɔ jɛnɛya la de jɛnɛya min ta tɛ maa kelen ye maa fila tɛ ni denmisɛnnin y'a daminɛ ka ban a banna denmisɛnnin dama min halaki b'an fɛ yan kab'a san 13 kab'a san 14 dan foyi t'a la wa denmisɛnninw yɛrɛ farikolo tɛ kelen ye adamadenw yɛrɛ ka lamɔ tɛ kelen ye hali cɛw yɛrɛ dama dɔ san 15 bɛ se ka ko min kɛ hali dɔ san 20 tɛ se k'o kɛ ala yɛrɛ ka dali tɛ kelen ye e de bɛna ne denmuso furu kuma jira n na anw de bɛna ala ladɔnniya adamaden balikuya si la ala min ye balikuya tamasiyɛn na a ma hali mɔgɔw ka balikuya nacogo na kuma tɛ kelen ye o cɛ dɔ bɛ balikuya ka kɔn dɔ ɲɛ muso dɔ bɛ balikuya ka kɔn dɔ ɲɛ ka daw farikolo cogo ka ala yɛrɛ ka dali la ko ala balikuya tamasiyɛn min na o ye ala yɛrɛ de ka kibaruya ye ko nin si sera nin ko in ma n'o tɛ bi m'i bila yan a ma k'i la o adamaden y'a dɔn hali cɛ i wololen bɛ san caman kɛ ka sɔrɔ i bosi ma bɔ dɛ n'i bosi bɔlen i bɛ bɔli daminɛ n k'a bɔ kuma sera n'i ye ko minnu natɔ ye adamaden ma o kow de kuma sera ala yɛrɛ de ka kibaru nka ko in ye ala kɛlɛ de ye dɛ o tuma na nin kɛlɛ minnu ni an b'a la ala kumakanw ye ninnu ye ala de ye kawama di cɛ ma ala de ye tiɲɛ tila ka muso niyɔrɔ fɔ ka cɛ niyɔrɔ fɔ muso ka hakɛw ala n'a ka kira de y'u défini cɛ ka hakɛw ala n'a ka kira de y'u défini awa ni mɔgɔ min ma jɛn ni ala ka o kiiri ye k'i bɛ tugu silamɛw tana ka sira nɔfɛ i bɛ a silamɛya ka fɔlen bila ka tugu kafiriw ka sira nɔ i yɛrɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka e ye jɔnni ye e yɛrɛ ye jumɛn ye e bɛ diinɛ jumɛn na e wele bila cɛ minnu b'a projet la muso minnu b'a la an ka sabali an kana na fitinɛ wɛrɛ foyi wuli jamana in kɔnɔ ko dama min yɛrɛ bɛ senna bi maliyɛn da la u kan ka anw labɔ nin kɛlɛ ninnu hali n'o y'a sɔrɔ ko tiɲɛw kun don hali n'u dagan bɛ ko wɛrɛ kun kan ka anw sogo la ka bɔ a ma nka i ye ala janfa i ye mɔgɔw janfa dɛ e yɛrɛ b'i denw sigi nɛgɛ kɔrɔ nka i bɛ yala yala ni nin projet ye a bɛ conférences kɛ a bɛ mɔgɔ hakili siyɛn aw yɛrɛ dun b'a denmusow seli
aba demso do furla oh muso munun ba kelela oni islamo te kelela de oni ala na ka kira de be kelela ma munun ba luo ta ku voter na sira assemblée kono mambi bolo korota ko oho anga yelama kabo ala tala ala tay mayni de kany anga ko ere miye o be ere bolo saw na be warini de la warini nunu be ga kunje mina benya ba war shuyenen juljul do no tigi tara koto muso fola munun do ya damne uti amble koy o chama be kabru kono koy muso fola munun do muso ka kele nunu damne kulube muso de ka kele la comme muso ka droit o te droit wara yini de abe ko munun be islamaya uni islamaya be karinyona komuna eta ni ba muso ka ke yini o envers ebe ba makoya national bi dema o muso munun be tugo dawla ni national ti duma ya do ama hake yini ulu ye fola de muso munun be tugo dawla ni shiro tubulo bal munun yele manaka ke refugee wi fasula munun bi sikanama ya do lute muso yele muso be Sénégal anga tugo dawla anyama muso be national ko kuma yere tuka nyama muso be chebe fangala bara fenge wire baki ne tara yoro la yi muso yi hali manifuru yala muso de be manifuru yaki abe an fe africain ma so horo bara muso de baki neko ne to bu be hake ngina awni unyata an shiro la unyata na duminu la est ce que hake ref folo jiebe folo dunga fadila mamunu bina ni hake nunu foya munu bina mso ga hake nginia olu farao udeum fara umso fara uka wulu belo chuko kai kateme mso mimbe bamako yaka bani hake bigini munauta folo la ate jini kadi mso ma folo mso do jita yoro kilo nani duru bita jide tay kana wala saw ka jimi wala saw deunga jimi wala saw kakko wala saw ka tobilike jika so ni koy ni adama de yinen mine ni yere du akanga damne odela tora munu ni maflati nyon sosoka tora munu ni bebene duka kongo be adama de la koni we bengayo muttafaqun alayhi wa bukhari ni muslim de we bebeno kay ni fo fenjira kongo to la mini dumini tekile abi dumini takotoyi beba don ko kongo ba on fe farafina ya beba don ko mino ko ban fe ubina milliard munun di awma kwa ka keleke comme soka na furujona ga nyangata yaliyo munu fleni o projet la duguba kono ya lu dama de muso ya to ko dala muso dugu kele do mago be foraji kele na mana o ma so foraji kele o mago be nyoshi machine kele na kolongala beka betegechi ulu mo soro dugu kele le mago bola nga garanda mu de farambe nyonga ya kuma bew be ni kuma nunu muli ka jo ka waru mine mso togola ka mso nege ku shu ka jema nye bunu bla ku kala harachi kada ka ala ka shere o mambi kwa dawla ko ka boy ke tabla onona ina ala de be kelela abilla ma ngo juya sa adama de ma ayski ka mo la jabani wallahi ma bi kwa da ala ne ma fo ndesera kan ngede o ngo kan no ne desera ni ngo ngella o ngo kan no ko ala de ya fa masay ngene masadu ikako tahta mashi'atillah aba ala sago ya jugoro la harana kada abi ya fa imana kada abi nomne ngane ba jira nintebe ateke mba jira ka fo ala ka kiri matle mba jira ka fo ne mi famu o kan katima ala taka amashi labantinya abilla ban wujugo ya sa adama de abada madina naga shigena ka ko la haranya ngatanya أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. آية دوكي كمين داتو وآية ربي تشدم سبب كونسرني بدا ما كاكون لكم عليك نرد الدعين ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. عليك نرد الداتين مسبب ما كاكون عباد ما دي الله شيئا مال ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض ko ala ya dof seli minge kateme doka ala ye mim saya katemi ka ko kana onata o koraydi ichugo no kuma infla kana nyami made korato ko ma nyetse ka bo ma bulu fenfede o korato ko ma tsika fadiya malaka bulu here nywana yini de la ga ala re mo bla nyen minge ko mim bla li nyawla kana o tanata ode ba adama de sama kana hasidiya makachaya ode ba adama de iyebe ko ke bali fion fena je ko na bella studio hal yahudi yofle muyu banka to alakira no sallallahu alaihi wasallam ako ke tugo di mabbe luma olu kumba biski olu kon do meni kira ko kira min borula ma bo sheshila o mani kira laba mina o mi ngafsa be aka ngabulu de حتى موسى عليه السلام ومية على كراي أولو العزم دو على موسى كما نويا موسى يا عينا على فاكو على يردر نانجيد على كلو فله كلو بله دبا أكو فله كوني كلو سراك سبتانو أكو سواني بنا يغني كلو كرامي وجابي توبي رب كو على يا رب باني كلو يمين باني تقول على نمينغا كان kulu bem gumura musa yere sella kabbi awla kiri kele kabla aya fayna alaf wa alaykum ajmaun tula ko musa ne yisugandi ninga chideyai ki sugandi ninga kumai nyemindi ma o mine ikake barka dalawla alay mindi ma o mine alay ni robbe mi made jenoyi abada ma de lafiya de ni aya don bo foronga so nuzulla ka fo akana wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd sahaba msudokum bi min al-mu'minin min ummahat al-mu'minin salama qali dillaka annata nga ikale alika umni yalla jede alayka ngarda ale tamina onon ta cega jale kangarda kain nana min no fe tafsiru kala do ka sawu nuzulla soyi no sahaba soyi salama kale kode dono ako kirama sallallahu alaihi wasallam ako chewf sayambe onga ala ko barawla o biye tukodi ulu fi lalu de bi jihaduki ulu de be jamaseli e wajibi ulu de ka ay chew ka baraw jeti chew be bara bamnunke aku be ni nyawnde ni shike ala on di shahidu shiyaso ulu taknya baraji la may alen ulu negera baraji de nofe gaw bela ala e kangarda ko ala ya dofse ya di doy ni komi e may kuma mina unana fa ndaw nanu dama ka sha'ar kirala sallallahu alaihi wasallam ko na fulu tukuni baraji betara ni ulu ka shakwa ko baraji no fe shakwa ede ana on tayre takli anda yere kuma ni kuma yere laje kuma naka shinde katima adama de yere nyena man kan na fulu no fe kele de besina ko cien kabe muso yere ma furu folo be cien ko kele la kabe fama sai be cien ko kele la dim barka mado ati bem so ingwara dala ho ni maketa na maketa ni cheti dungodo chebe ke ka tore de te bodo apla mim tami e bodo to do le eto nganga la haro ko joro mi re a nyini ka fara nyonga mi sosolite mini ma chati yala e o tale ma waju fo obe kele de law no ko bo ala tala ko katay
dan yode mana ko mana fandan nanu dama kashulu ta ku baraji ko de olu ma fo na politiku ya on dan dumini dumana ma fo na politiku ya on dan shiro dumana mo fo de ko na politiku tarani baraji be ko be umra ke obe hiji ke obe sadakati bo bininge o kera mi ala kira sallallahu alaihi wasallam kuma kun folola ay ala kusma duma mi tasbihu minke nan dala silla ko ay tasbihu ke subhanallah bi sabani sabah alhamdulillah bi sabani sabah allahu akbar bi sabani sabah la ilaha illallah ke kada akwai oke akuna yeninge mamun ya dan abu kula ma shi siga kwala fana foni mi ata donake kuma kunda sunu yana afulutu na bo fana kalama ubuka na fulutu ya baran mamunke unana tasbihu ke infana dam naga faruka usegra unana fana fa ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira ujabini mi ama dora duma da kudhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl alazim akos okoni ala kafsa mandi disa nu yo fana meko fana ke akokuma ka au dansa wi ala kafsa mandi ala bodi mama ni mami aja mana ala mana dokkere ngereni kodoe chema yere ke cheyo ala de ake che muso ta yere ke muso ala de yike muso ma ti yere ke na fulotiye ma ti yere ke famaye ko imbe ala ka ke ala yere abenyefo qulillahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha بيدك الخير إنك على كل شيء قدير أنا ما دومي ميني أتلك أفواكو فمن فلم غوبل ندي وطلع قسمنا بينهم معيشتهم ندي وكبلوا تلو نيونش إني ربنا مما ويعلى النوي كوك منا أكنا على الدوف سالي ميجا تمدوكا أكنو النتا كالنتا نفهم من فلك أربولا كنا كنا دبولو akanga yelemane de bolo ne de nakaka muna ne tamake ni dashi kwa kana kede mal laban rola alay mun fo mi man ka jawati kurna anana mun fo kuma laban rola kuna manye ako wasalu allah min fadli ay ala dilaka fi samati ika hereyni ki ala fedro mo ni yoro toy mo ta toy karsa ka fu karsa ngode ba ode ngod bi anta sira yorola ya do alkira sallallahu alaihi wasallam akwa ka hadisa do la ko hasidiya no e ka miri kono kari ni manga ne de kuna kaka walma ni venga tie kari bolo hal ni ne tsika so ya hasidiya ni fladi femini erep sika kanyo na masalan abe barada la be kala ne do yeni no me kan directeur e go ko de kunga nga kai iyo mirili minge ka fsa yani ma ya hasidiya walma a ere makalan koy imakala te kalan jidon afora ko don no mena ka ke directeur e ko hala kunga na kai kore de hala kana kai hal ni nete kai ne ke to te directeur de nga hal ni bana kunga na kai beto ko hasidiya o ibo miri de ka miri dama alkira ko sallallahu alaihi wasallam ko miriya be adama de ka baran ma dun ko mi tasma bi dogo dun ko mina o de to ko hasidiya am yahsuduna an-nas ala ma ataahum Allah min fadli kokma o miriya be adama de ka baraji dun ka baran ma sara dun maw ma no bi ini mo juya bi daynu juya bi wuli o bolo hero kama ko ode baada ma de ka baran ma dun ko mi tasuma bi dogo dun ko mina o tasuma dogo dun jugo ire bo nyedo o no ye ka meri kono ka wuli ki jo a cheni kama dun o tigi tay me ne ni nomination gilinga fu nganze daka karsa ni marsinya wallahi fo nesara ka wuli ki jo bi mo be nyona sira be dofe min day mba cheni na mi maye min day mba cheni ku kungari nyona min day mbi dabal juguke nyom mago saddu na nga kubela on dama to miriam blede on wuli mbe ka njode fi ka tigi mago sa
ala kira ka hadisa do be sallallahu alaihi wasallam nema abisunya ngafo kaba ala kanda mama ye ko mami aba ngwa bisunya ngofo onge ni kasoro ni islamo ku ye barake no hadisai hali doni ndama nasron fle chugumi anu cheka janko mi cheka jalani bachi o yujmai alkira fali mi sallallahu alaihi wasallam ko mu'mini kalimaniyati dafa fum ngake hatta yuhibba li akhihi ba yuhibbu li nafsihi fa be femin kanu ni ayere akonyo ana kanu na bal maslabe kada placing ngan yere marché ya kanu yere de nga yak man ya karmade ame wulika jode la fokari kok manam ala ya fseli mi nge ñoy hala acce damani yonce hala am so damani yonce akano nata na kira dama de lafiya dama de te hede soro kada ka jinyi tafawutu di mo be ñoy ya ke tanki karsa beneni soroche man ne de kuno kaka karsa tay ne de na kaka ne de akunga ne de ba ala ko pa kanaki ak ngarda manaka kuma blapeu anga donc ni ala ife min jalatke ko bana wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina ko amanga mu'mini ke wal mu'mini mso mamun beni wulika jonu na nga jamana kono ko retim maloya ka fo ken islamo be kelela kuma kafiri de kuma be kulu do de be wuli ubini konnu kuma ta afogo kuma na kuni islamo ma bala ko islamo ko ka keta ne ni manyira chemai awngani jamana ko jamana mi akemere bebi ni ka islamo madaba fo bigono do mado bigono nduru mado bigono do ni sigi hal yango gouvernement laje anga gouvernement manaski kuma kuma ka dine wara mo yala madama do abe islamo do kuma be ibaye ko karson kun islamo be yona ko islamo ko kuma soama save emi zona ma men kafria ne yini gade ne ma fi yo ida ne yini gade ko me edna na meni kodoy ala te mi fe krata fe sallallahu alaihi wa sallam ere sombe ki sigi papier dokuna ka fo kin islamé o mabbe ola ere du doy ebi yere ye kulu jumay nawla sa mam nay bo papier kuna o yekele aflana na soro ko ngere ka biya ma kale nu ku kunye fien do de ye envers angani tabolo nuna ka wuli ka an hakili jigola ka fa nga yon va munna hal ni soro oni dina be fonyongo ana fongo uma famu ana fongo kala baliyado ana foko dina famu ya baliyado o kuma kungan no kasago kuma be to bu de faire do laben ko black na ko ke projet de loi ko di awma kana ka kan o appliquer on ga ça fait abakomi awon ka makala ne na nga ma famiyelu woni gembe ma naga shilunyi hakillatu la dambe tu lawte dinena ute fuido olu ko ni zimbe doro ni femi mbora yebe kana awon ndem ala farafin ka maratu wani tobuta yekele awon amuni nunu da yekele mami na te kontina kelena aka furu la dawte kele aka deni faya la dawte kele ni bugu do tubaski dokuna ma buyama be doga yama de mondialisation na ngwa mi jugo mondialiser atinye de na ngwa mi la daw mondialiser atinye de moka la dawte kele to bude to muso be pere a cheku ka checha kolma kuma do abi tegere kala bitla ka nyon fam ngaw ve ni che bugo bi don dalila hali i mode akuma dugo ni mo fo ngwa mom so de ngwa mom so ya a che bugo to bubo ke o bubo lu ka tele la ko che ko bayre o lu fi o lu ka la da bi soma
olu ka tabiya be son ko dawma hali mo ko malo yala ko tekili adama dun la tuguna sigiro tuguya halaka yele ko tekili hali to be yele ko do la ti farafin yele be ko do fle yele ko te to bu fi hala yere dama fe shia do fe ko do yi malo ya ko shia do fe o te malo ya ko shia do fe o ba ko do fle ko yi malo ya ko tu so abada kake nga shia do fe o te fuyi do de la ka lakali akwa tara dugu dola malla akwa tara buskono dugu dola tara dugu ine mi dugu jerale karamo de unana mo koroba unana chow unana mcho unana bina afu ni fuma wandana leba fo amba resra korbasti resra slakira mo sena sawra mi kwali jatike kwa karamo ko ni ka karamo ya kwa pige barede e kwale ko mungera e ko resra ko te fo ma to fo machima ampe fu flan ini ma mi flan wal may tlonga yo ko anga dugu tabulu ko ika karamo de ato gashima bwala misali adama to bu bisiga sigi ka loi de la fe chugodi ko blaka na tindron ka fon yi ko anga ndi maran chugoina anga muso maran chugoina ka soron be dine dola dambe be ayre la da do be ayre bulu e bisiga ne de hina mina katema yiraka ma tuwabu farafin de bisiga koja tuwabu ye kateme farafin de fayraka hakit me musoma ono ngote ko kari ide ku gadi yeche nga kade ko jaye kateme miya wuluka ko Allah ba shuya bi bangila de parce que defe kateme miya wuluka ni to bu kumba on fe ojugola nya fo mbisiga kaka fo on na fa fe chama de beto bubulo uma ko yere tsemima on voulait Sénégal du ko lo bambulo tracteur kele ajrube do dugu kele dugu kuturu kele tracteur million joli bu wolo kuru kono yo cega na dawma ka Sénégal malo stokele bu bolé bangaw alu ye bangaw baloni maloni nyoy to ni maloni farnu yi asera umaya halu ko wulu bi sogo dun ka teme anga ya kuma no da hali Francis so abi so munumbo lu balo chogo mai so bono balo chogo okay so num balo chogo kain so bono weru balo chogo barka telaw barka be so no tigulaw Francis so no barka bo so tigula barka be so yorula oda to be binanani kenyonga ya be minute mo ndla so erete mi wana sura ka so shiklim koro ka so balu kanye ni tige chala ibulu no betala eni msobe tiga jiga ebe binanani kaka kenyonga ka duluma be so balu ku yere balu ka doni ndi awma ay ne lafiya so bongo kuma ina ko nu yere yo fam kuma mina yoyi parce que commerce de do so bono be commerce de la course direct yo indirect yo be commerce de la hal na biyeta hal ni milliardo hake do debi di oda to kuma do ganye ka chan kuma do aka do kena kan godu parce que hake ata indi masalan million bi duro debi na sigi ama na ay million keme fla keme saba keme nani no sorola million bi duro de ganye tay mani ganye ba doyara ani yorobi chaya doni ni ganye ba re chara hal na be ka bem wa mu ganye oyoyi ni ndama de do ma kile masiga kunu ni shila bita jama fini sur sa yoronu na ko course directive kulu ere sile yebe so bulto la sessa anda chena farafie chen mende yere kalama fiu akogelera de am siganto ya ka franci mo ni français balo ni so ika dondoni mbi kuna ko be sandange be sam sanduru ke sanfla ke ti warñena ma sisrala fola rek ba me ko magayna war bala sola man jan sanda sayra so bona wala ti jon e haramu yere
mi haramu ja haramu kelaw yo ya chama ga haramu yere manake warim seni tinita sisa so bodo were gay wa flani doni wa durun doni e lete so dala ko mbakala madi eta hali sopa alete sopa biye ke ga teta ka te barada jigi ka botaka net songa keni sopa bi foni ndado ami jamane ngala madi alaka boda kan alaka aklimandanu alaka mbalo aslamayak alaka amfatu limaniyak alaka boda ka an alaka antulu magin jamana alaka baski fitne ko mun be jamana kono ya rabbi alako duga bana ko kibara mun na be jie kono na kuma be ya prokura ya rabbi alaka temanga herela alaka kola kale shidi ama alaka ananga dimba ya ukishi alaka anambulo fe unkishi alaka boda ka an alaka anjenye alaka laharanye alaka ni jie farachugonye اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.